Mali kɔnɔ Mali kɔ kan lajɛbaga ni alamɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni antuma haw bisimila Mifa production ni Ondu tele ka kunnafoni di kɛnɛ kan an bɛ mɛn kalo tile 21 na sanba 2023 kunnafoni ni ale dili wagati sele. An b'an ka kunnafoni kunfɔlɔ o daminɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Modibo Keyita ale ka fatuli o ye san 46 sɔrɔ mais kalo tile 16 tɛmɛnin na sanba 2023 okumu kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goita ale an ka jamana ministre ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ka o yamaruya ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma ani fana ka yirifere k'o da a kaburu kan Amdalayi kɔnɔ min Modibo Keyita ye hakili jiginna ale yɛrɛ fatura juin kalo tile 4 san 1915 Bamako kɔnɔ a sigira fanga na san 1960 la a ka fanga o dafirila kabini san 1968 a ka fatuli o kɛra mai kalo tile 16 san 1977 k'a to kaso la. Mura ale bɛ jeni o cercle de fɛ min ye Mopti o région mara ye ni dɔgɔkun in na o ni mɔgɔw olu ye gafe dɔ bɔ an ka finitigilakaw la u kun ye baara min kɛ Mura mara la o ni mɔgɔw ka gafe kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'an ka finitigilakaw kun ye baara min kɛ o la ko n'u kun y'a yira k'a fɔ k'u ye Bamagaci mɔgɔ 500 ko ka o faga ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ k'u taara baga civil de ma k'a fɔ k'u ye Bamagaciw faga wa ko mɔgɔ fagalen ninnu cɛla ko muso 20 ɲɔgɔnna ko de bɛ a la ani denmisɛnnin 7 k'olu fana sen bɛ a la minnu fagara okumu kɔnɔna na an ka ministre ɲɛmɔgɔba fɔlɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni an ka jamana kunnafoni dilaw olu ye lajɛ dɔ kɛ mai kalo tile 15 tɛmɛnin na u ka o lajɛ kun bɛ ka boli an ka jamana sariya sunba gafe kura o kɔnɔna ko la u bɛ se ka jɛnsɛn jamana kɔnɔdenw ye kɛcogo ɲuman na cogoya min na u ka o laseli kɔnɔ a ka dasira u ni mɔgɔw ka gafe kɔnɔna ko ma a y'a yira k'a fɔ ko nkalon de taara ka da an ka finitigilakaw la ko kuma min fɔra ko tiɲɛ tɛ a la wa fana ko min ye dabalibanko ye o dɔ ye ko bingali wale taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ni o dɔ kɛra Endeliman Agel Og Subanda Bunti hani Mali yɔrɔ caman na nka ko u da ma se o yɔrɔ kofɔlen ninnu ma nka ko fo sisan de u bɛna yebali fɔ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o kɔnɔna na a ye welewele dalasi jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma o ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma ni ka u dɛmɛ u ka baara la ale ta tɛmɛnin kɔfɛ an ka jamana gouvernement u ka kuma lasela colonel Ablaye Mayiga ale ka laseli kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko u ni mɔgɔw ye ni gafe mun bɔ ko kuni ju foyi de tɛ a la k'u ye nkalon tigɛ a ko la k'u y'o ta mɔgɔ ka kumakan de fɛ ni ka nin waleya ninnu fɔ wa fana k'u y'a yira k'a fɔ ko muso ni denw bɛ a la k'an ka finitigilakaw ye mɔgɔ 500 minnu faga Mura mara la ko denmisɛnninw tɛ a la min musolakaw ye ko olu fana tɛ a la wa fana ko ɲinini ko o kɛra a ko la sabula ko tɛgɛ dara bingalikɛla minnu kan Mura mara la ko olu dɔw minɛna ka di finitigilakaw ma Sevare ni o ye Sevare o gendarmerie mɔgɔw ye ko olu ye u ka ɲininiw kɛ ɲininiw tɛmɛnen kɔfɛ k'olu tilala ka u bila kana k'u di Bamako hanga kiri tigɛbagaw ma olu ka se ka u ka baara kɛ cogoya min na wa hali bi ni ko in na ko kiri ko ka a bɛ sen na yɔrɔ caman na Mali la. Ablaye Diop ni ale ye an ka jamana kɔkanko ministre tarata don mai kalo tile 16 tɛmɛnin na ale ni an ka jamana lasigidenw olu ye ɲɔgɔn ye ja kan jasiranw fɛ n'an b'a fɔ o ma ko visio conférence u ka o lajɛ kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye ka se ka kuma kalafili baaraw kan gɛlɛya minnu bɛ lasigiden ninnu na walasa kalafili bɛ se ka kɛ kɛcogoya ɲuman na u ka ɲɛfɔli kɛ o la ani fana an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan olu sen bɛ se ka don kalafili baaraw la u bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la cogoya min na ani Ablaye Diop a ye ɲɛfɔli fana kɛ an ka jamana gouvernement laɲini mun bɛ a fɛ kalafili baaraw la an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a ye kumana nin bɛɛ lajɛlen kan a kɛnɛ kan. COSEM n'a bɛ fɔ o ma ko coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali ni ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye minnu ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen ka se ka kalafili baaraw ka olu kɛ tilennenya ani jɛlenya la an ka jamana kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ nin coalition in kɔnɔna na o ye AMDH Jeune Chambre Internationale Réseau Plaidoyer Lobbying ka fara SOS Démocratie kan ani WILDAF olu bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan. Okumu kɔnɔna na mai kalo tile 17 ani 18 u ye lajɛ dɔ kɛ ni don kofɔlen
filala ni o kɛra an ka jamana dunanjigiso dɔ la Bamako kɔnɔ ni o ye Hôtel Maïva u ka o lajɛ in kɔnɔna na u y'a ladɔnniya k'a fɔ kalafili baaraw walasa a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min ko mɔgɔ 500 ɲɔgɔnna mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 64 u bɛna kalan kɛ olu kunna ka u bilasira walasa kalafili baara ninnu bɛ se ka kɛ ɲuman na cogo min wa ko olu cɛla mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 60 ni olu ye observateur mobile ye wa min ye observateur fixe ye ko olu ye mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna wa mɔgɔ minnu bɛ ka u dɛmɛ u ka baara la o ye India ye. N'an bɔra yen an bɛ taga Sikaso mara la mɛ kalo tile 15 tɛmɛnen na bisi ale ni bɛn dɔ olu kun karila ɲɔgɔn na sirabagan kasara la ɲɛna ale ni Sikaso o ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 75 de bɛ yen nɔ o sirabagan kasara ninnu kɛra sababu ye ni mɔgɔ 2 de sara ani mɔgɔ 18 olu de jogina seere bolomaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni kasara in sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye ko u ma sirabagan kasara ko ka o sariyaw la bato ko ni o kun bɛ ka taa teliya de la joona ko de nana ni kasara ninnu ye. Mɛkalo tile 12 tɛmɛnen ka dugu jɛ a 13 bingali wale taara ka ɲɛsin Mopti sigida dɔ ma ni o ye finitigilakaw polisiw olu ka poste min bɛ Bariko daga o bingali wale ninnu kɛra sababu ye polisi kelen o sara ani banbagaciw yɛrɛ ka fanfɛla la mɔgɔ 4 o de sara. N'an bɔra yen an bɛ taga Tɔnbɔkutu mara la mɛkalo tile 16 tɛmɛnen na Ɲanfuke ale ni Tɔnka olu ni ɲɔgɔn cɛ sirabagan kasara o kɛra katakanitigi dɔ ale ni Bɛni o ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 3 de sara ani mɔgɔ 9 o jugina o mɔgɔ 9 ninnu cɛla 5 ko olu de ta sɛbɛkɔrɔ juguyara o kɔnɔna na min gendarme mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni kasara ninnu sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye ko sira kan sariya o tabaliya bala o de nana ni kasara ninnu ye nka hali bi ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na a ko la. N'an bɔra yen an bɛ taga Kitakaw fɛ yen nɔ mɛkalo tile 17 tɛmɛnen na muso dɔ ale ye a cɛ dalen to sunɔgɔ la ni ka ji kalama ka o ta k'o bɔn a kan o kɔnɔna na sigiɲɔgɔn olu ye kulekan mɛn olu nana joona ni ka cɛn ta ka taa ni a ye Sikaso o CCRF la nka muso in ye nin waleya yɛrɛ kɛ ko min na o kun kelen ma dɔn bi bi in na a yirala k'a fɔ ko muso in ka ɲɛma tununnen don ɲininiw bɛ ka kɛ a la a cɛ in yɛrɛ ko boulangerie baarakɛla de don. N'an bɔra yen an bɛ taga Kɔkan kibaru la kabini février kalo la san 2022 irisi i n'a fɔ caman b'a dɔn cogoya min na ale ni Ukraine olu kun karila ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔna na mɛkalo tile 16 tɛmɛnen na Sud-Afrique jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Cyril Ramaphosa ye ale y'a yira k'a fɔ ko o jamana ɲɛmɔgɔ 6 ko olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka kuma ɲɔgɔnya ka kɛ irisi ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ wa fana ko ni jamana kofɔlen 2 bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ko olu ladɔnniya la a ko la ko u sɔnna o fɔka bɛn in ma ko jamana minnu kan ka taa nin ko la o ye Sud-Afrique jamana ye ka fara Zambie kan Senegal Congo Luganda ani Egypte k'olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni jamana kofɔlen 2 ni ɲɔgɔn cɛ. An b'an ka kunnafoni k'a kuncɛ ni Senegalikaw olu ka kibaruya ni o ye Ousmane Sonko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'ale ye parti jɛkulu dɔ o ɲɛmɔgɔ ye Pastef les Patriotes. Ousmane Sonko ale ni musolaka dɔ kun karila ɲɔgɔn na kiri ɲɛma kabini san 2021 cɛnimuso bingali o jalakili talen don ka Ousmane Sonko sɛgɛrɛ ko ni a y'o ta k'o ɲɛsin salon baarakɛla dɔ ma n'a bɛ fɔ o ma ko Aji Rabi Sar. O kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a ka kiri kun bolodalen don tarata tɛmɛnen na mɛkalo tile 16 la nka ko min mɛkalo tile 15 Senegal jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Ziguinchor ye ko sifilakaw olu caman bɔra k'u ni finitigilakaw bilala ɲɔgɔn na ko fɔ k'a kɛ yɔrɔ caman ko olu tiɲɛna ani fana ko mɔgɔ 3 ko olu sara a la ani mɔgɔ dɔw ko olu jogina o hukumu kɔnɔna na Ousmane Sonko ale ka kiri o bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni ka bila mɛkalo tile 23 nata la. An lajɛbaga n'an lamɛnbagaw sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin de an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka to aw sigiyɔrɔ la aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ ani k'an lamɛn sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.